أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل سيئاتنا سيئات من أحببته ولا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضته. اللهم آمين. توبا مسربا غروب مو امبي بلا جلفو لا ملك لا نكرمو بي ايوا امبي على دلي هيرا بلا جلنا كا تنغين على في تورا بلا جلنا امبي ارسل كونو مقدمه مني ارسلتي نايو اوكي توحيد بابوي فمنو ني واجب دو اسلامي كان او سري ادوسكونا ايوا اي دو فو ولا مقدمه كونلا سيسامنا دو فيقو يره موضوع كونو ni o babu folo babu me kuma femin kan o ye feminu be serji wajibiya awa ni serji bila feminu mani soro na bi ka serji tien ni be fe ka batu ke wajibi de be serji ta ani feminu be ke sabu ka koli wajibiya mo kan mani babu me kuma o de kan bakurba fola babu ma ni fem babu ye yajibu alwudu ni seljibe wajibiya minhu wa fena wal ghusl an kuli ma seljibe wajibiya ni sabu miye ani koli be wajibiya mo kan ni sabu miye abena ulefo alwudu selji takwa alwudu niye wawen sigri kuru alwudu o ye selji tai mais ni wawo sigri fone kake ali wadu o ye selji betani jimye ali wadu bi fatih al wawi aywa ma'ul wudu o jimi ni be selita dai mais ni ko ali wudu ka wawo sigri ko o selji ta ere bare na'am al wudu selji ta yajibu abi wajibiya lima fen koso yakhruju no bebo min ahadil makhrajaini bo yoro fla dola kidena sofe me bo yoro min flala la dala woye nyefela ko haketo nyefela ani kofela man ni femi mbora ino o be selji wajibiya min bawlin kabini sugnela aw gha'itin wal mabana kota aw rihin walima fiebla femmin be bo kofla fe oye o be seddi tien femmin bo nyefala fana fe o fana be seddi tien aw lima walma fe on koso yakhruju no be bo min az-zakari cheya fe min mazyin kabini maziyula aywa ma'a ghasl az-zakari kafara cheya kolika kullihi abela jele minhu mazib wallah hukma yananga se folo al makhrajain boyrof la do ba fo asabilain sirafla feminum be boyno kofla fefla be boy fiebla ani banakota nyefala nani be boy sugune ani wadiyu ani maziyu ani maniyu hukma bela jileni woroy flabe bo kofe saba o be bo e nani be bo nya flafe manin kelena bela jile me seldi tien bo dow be no ni olu borila abe seldi tien iba boro doron ko dora bana dow be no bora o be seldi tien ibe cheya bela jilen ko do be no bora o be seldi tien wa farkol bela jilen ko libe wajibiya o kuma bena o bela jilen latige kelen ni ala sona o kuma femi fana fleni na be bo boyro flala aka bol lada bo femi be boyno lada la o de kabo femi be boyeno lada sirafe o de be seldi tien
a filɛ k'o dɔ fɔ sugunɛ banakɔta fiɲɛ bila o n'a ɲɔgɔnnaw mais laada la min bɔyɔrɔ tɛ yen ye n'o bɔra o tɛ seliji tiɲɛ komi mɔgɔ min bɛlɛkisɛ bɔra a zakaru fɛ walima ntumu bɔra a zakaru fɛ fɛn dɔ kɔni bɔra mais laada la nin tɛ nin bɔyɔrɔ tɛ yan ye o tɛ seliji tiɲɛ hali ni a ɲiginɛ de bɔra o tɛ seliji tiɲɛ tuguni a k'a sɔrɔ awa kɛnɛya a ka bɔ fana kɛnɛya ɲɛ kan a k'a sɔrɔ a bana t'i la n'a y'a sɔrɔ a bana bɛ mɔgɔ min na komi mɔgɔ min fiɲɛbila bana b'a la ala k'an kisi waati bɛɛ a bɛ fiɲɛ bila a bana de bɛ a la o tuma a bɛ wajibiya o tigilamɔgɔ kan seli o seli a ka seliji ta bon n'a ye seliji ta yan'a ka seli a bɛ bɔli min kɛ a la a tɛ foyi k'a ka seliji la a bɛ seli n'a ye wa sugunɛ bɛ ten ni sugunɛ bana bɛ mɔgɔ min na salasul bawli waati bɛɛ sugunɛ kunkurun de bɛ bɔ a la a se ma ko tɛ a bana de bɛ a la o tuma wajibi de o tigilamɔgɔ kan seliji o seliji a ka seliji ta ka seli mais n'a ye seliji ta yan'a ka seli minnu bɛ bɔ a la o t'a ka seliji tiɲɛ nka a tɔ bɛɛ bɛ ten nka o tuma ko ni mazi bɔra mazi mana bɔ a bɛ seliji tiɲɛ mais dɔwɛrɛ bɛ fara ale kan o ye jumɛn ye zakaru bɛɛ lajɛlen koli bɛ wajibiya o tuma ni mazi bɔra wajibi don i tɛ da ale bɔyɔrɔ dɔrɔn ko mais i b'i cɛya bɛɛ lajɛlen ko o tuma a bɛ komi an y'a ɲininka bɔ sisan i bɛ se ka nin fɛn minnu bɛ bɔ cɛya fɛ bon a bɛɛ jimafɛn de an bɛ se k'u dɔn ɲɔgɔn na ni mun ni mun de ye o tuma a bɛ na maziyu taamasiyɛn fɔ an ɲɛna a ko wahuwa maziyu ma'un ale ye ji de ye abuyadu a jɛlen don raqiqun a ka misɛn bima'ana ale ye ji salasalalama don raqiqun a ka misɛn a ji salasalalama don yakhruju ale bɛ bɔ inda lazati damunta waati la bil in'azi ni cɛya joli ye ni zakaru joli ye inda mula'abati borola kalan waati fɛ ni muso ye o kuma ni i ye borola kalan kɛ muso fɛ bon ni cɛya wulila ka jɔ aw bɛ hakɛ to ni shahawa nana ale a ka ca la mazi bɛ bɔ waati de la wa u b'a fɔ a shahawatu sughra donc ale bɛ bɔ inda shahawati sughra kanu fitini waati bi mana n'i ye damunta ni damunta fanga ma bonya kojugu ale bɛ bɔ o waati de la mais ni damunta fanga bonyana ka se degré dɔ ma dɔrɔn o kuma a bɛ awa kɛ sababu ye ka mani de labɔ o kuma ni muso bɔra karan na awa zakaru mana wuli ka jɔ a bɛ bɔ o waati de la k'a fɔ fana a ka bɔ k'a sɔrɔ cɛya ma wuli ka jɔ o fana ka gɛlɛn awi tazikaru walima miiri musoko la walima mɔgɔ min n'a bɛ ka miiri awa musoko la a bɛ ka damu sɔrɔ la ni cɛya wulila ka jɔ awa o shahawa wulila o fana bɛ kɛ sababu ye ka mazi labɔ التذكار كرة التفكر أو هكذا في الجماع كمير مسكولا وأما الوديو أما وديو أما وديو فنا بسلديتشين نالي فنا بورا فنا بسلديتشين أما يعني وديو فنا عليه تمشي يبسكا عليه معغوتانينا أكو فهو وديو ما أرجيدو أبيض أفنا جيلندو أجيلندو khasirun ale kolo ka giri ay sakhinun khasirun ale kolo ka giri o kore jimenye ale salasala lamate ale durleno doni voilà donc ale salasala te quoi naam ale ji durleno kateme ay wa e maziyuka yakhruju ale be bo bi isri bawli nola sugune nola ka caya aka cala de ale bɛ bɔ sugunɛ waati a bɛ bɔ sugunɛ waati ni tilala sugunɛ la a bɛ na walima ni sugunɛ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ i bɛ sina ka ji hakaza a ji ye o kuma o de ka ca ale fɛ mais a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ fana ma mais o man ca ka bɔ ka sɔrɔ sugunɛ tɛ o man ca o kuma ni wadi bɔra o kuma mun de bɛ wajibiya a ko yajibu ma fɛn bɛ wajibiya minhu wadi boli la yajibu n'o bɛ wajibiya min al bawli sugunɛ bɔli la
kuma ni iye suguna ke ni suguna bora mun be wajibiya ibe suguna boyro ko dura bana ibe jisenu manyini ka suguna boyro ko dura bana ceya bela jelen ko lite wajibiye o kuma ni wadiu fana bora akele ne bora sawa ani suguna bora nyoko fe sawa ali ni suguna kiri bekle iba boyro dron ko dura bana ni jisenu may ceya bela jelen ko lite ka wajibiye ceya bela jelen ko le wajibiye mina o mazudi na'am wa amma limaniyu amma mani o kuma maniyu ango ale fana be cugudi a fana be bo wati jumai ako wa amma limaniyu amma maniyu fa huwa lima'u ode jiye adafiqu nini yon kelado bi mana yatadaffaq abe yon allazi jimi yakhruju nalebe bo inda lazzatil kubra damumba watila ni damun boyana do kojugu mani be bo odila bil jima'i ni muso kafu nyoyay wal mani chowore wa komi hakat al istimna har nasro tebbe kam mani boyirala no wa fama al aada sirriya o kuma ni damu ko ni boyana de wa mani be bo to no mi se ka bo kasrima bo kalama wadu bi se ka bo kasro ima fendo santé ima jando santé wala mani shahwa bi hakala mazu be bo mi ale kana bisaka bo yara kasuri ma bo kalama mi ale kon te boti abe bo inda donc shahwati sughra mi absaka boyla kasuri taro ka fa bora mais mani ko ni nale be bo ko ni ko tefli nale be bo fari ko lo bela jele ba santé o kuma afana be selji chien o kuma ni selji tiena o kuma ngo maniyu ibsaka tamashen jumen fo ala toujours ako raihatuhu maniyu kasa karaihatu tal'i abe komi tamro giren kasa chugo donc abe komi tamro gire kasani mimbola maniyu a kasa de no bolendo bo abe muqaddima kono kona jara wa idha yabsa kana karaihati albayt kona jara ko akasa be ko komi aywa shefan kasani mimbola kona jara ka kasano bolendo abo kono tukudi ko mani kasa abe ko niye nyomu yereke niye nyomu yereke kasani mimbola kanu fana bolendo obe muqaddima kono oye aywa cheka maniyu maankutu cheka maniyu ale kolo kagiri bi mana ale duruleno ale ji sala salamate wa ma'ul mar'ati musoka maniyu ma'un oyejiye raqiqun alayka mise musoka maniyu ji sala salama do me cede ta duruleno musota ji sala salama do asfaru ale joni lamado ceta jelendo me musota obe komi joni lama akuloro ka suru jonna okuma ni maniyu bora bora musola sawa abora cela sawa munde be wajibiya ako yajibu at-tuhuru koli be wajibiya minhu mani bolela ni mani bora wajibi do ikako sinya be wajibi ale bolla akoro yi koli fayajibu tuhuru jami' jasadi ako farkolo belajelen koli be wajibiya min hadha nina no e maniye to nurun koni suna ni wadiyu o danyi o boyroy maziyu o danyi ceya belajilenye unsayeni flate ko ceya de be ko me unsayeni fla aywa oteko me ni mani de kon mbora farkolo belajelen koli wajibi ola ceyo musowa kama yajibu ina fo farkolo belajelen koli be wajibi chugumina min tuhuri al haidat kabini laada seniyala ni muso be regilla naka regili tigara wali mari banga joli tigala farkolo bela jelen koli wajibi chugo mina ula o kuma mani fana mana bo farkolo bela jelen koli be wajibiya kuma koli be wajibiya ni mani boli wali mani jima'i muso kafunyonya har ni mani mabo ani tuguni ni laada joli tigara ani ni bangi joli tigara
ani ni silamɛ ni kafiri silamɛra bon min bɛ far'o kan o ye ni mɔgɔ fatura o kuma koli minnu ye wajibi ye dɔw b'u don ɲɔgɔn kɔnɔ dɔw b'a détail naam wa amma damul istihadat amma sisan ko ni laada joli tigɛra ni muso ka règle tigɛra koli ye wajibi ye bon n'a sɔrɔ muso min sisan laada joli min b'a la a b'a la kɛnɛya sira tɛ ko muso min a ka laada dafara min kan ka fara kan y'o fara kan har sa ma tigɛ o kuma o kɛra bana ye a bɛ fɔ o ma ko damul istihada bon damul istihada sisan k'ale to kɔnɔna la joli min bɛ bɔ a la yala o bɛ seli tiɲɛ wa walima t'a tiɲɛ o bɛ seli tiɲɛ wa walima t'a tiɲɛ walima koli bɛ wajibiya o la walima koli tɛ wajibiya o kuma a ko wa amma damul istihadati amma bana jeli fa yajibu minhu alwudu selji de be wajibi alila muso ka regli a dépassera min kan ga faraka o farla ka matige o kuma bana jollo bo o konna la ni joli min bora ala na yasro selji bala aka selji be cien abe selji ta mais koli kon te wajibi aka na sabat la doro ka fo bana do doro abe ko abe aywa janaba ko be ke cugo na abe ko abaka batu bela jidenke joli mi me boala o kofe kolite wajibi aka janaba ko awa kolite wajibi aka ble mais abe aka selji cien na soro selji min bala o selji ciena abe selji kurata o ye na ya soro aywa abe français mi gena tena o de ka cha katima be français mi gena Allah abe français mi gena tena joli bana joli mi français mi gena tena o de ka cha kateme na ya soro aywa abe na français mi na o kuma yeno wajibi do na nana ka selji to ala aka selji be tie mais na ya soro abe ka français mi gena nalila abe joli mi français mi gena nalila o de ka cha kateme abe français mi ke senela walma ufla be kelinye ka fo joli bena wati mina walma joli be tena wati mina bon muso yɛrɛ tɛ se ka fɛn pepelelatigɛ la ka fɔ min ka ca ka tɛmɛ min ka t'o dɔn o kuma yennɔ a ka seliji tɛ tiɲɛ na o kuma yennɔ a ka seli tɛ tiɲɛ seliji talen kɔfɛ n'a nana a ka seli tɛ tiɲɛ o kuma an bɛ segin nin yɔrɔnin kan muso min ayiwa a ka règle y'a sɔsɔ misaliyala ale ka règle laada la dɔgɔkun kelen kelen don tile 7 mais a ka règle tɛmɛna a bɛ tile 3 fara kan bon n'a ye tile 3 fara kan n'a ma o b'a kɛ tile 10 ye n'a ma tigɛ o kuma o b'a yɛrɛ k'a fɔ bana don a bɛ ko a b'a ka bato bɛɛ lajɛlen kɛ bon sisan o koli kɔfɛ a b'a ka bato kɛ o kuma n'ale ye seliji ta sisan ko a bɛ seli ni joli ninnu bɛ to ka bɔ a la bana joli bɛ to kana toujours bana joli bɛ to kana an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ français min kɛ seniya la o de ka ca ka tɛmɛ joli nali kan joli kɔni bɛna waati min a tɛna waati min na o de ka ca o kuma n'a bɔrila ka seliji to i la ka seliji bɛ tiɲɛ i bɛ seliji kɔrɔkɔrɔ yanni ka seli mais n'a y'a sɔrɔ joli bɛ waati min kɛ nali la o de ka ca ka tɛmɛ a tɛ waati min kɛ walima u fila bɛɛ kelen ye k'a fɔ a bɛ waati min kɛ nali la ni a tɛ waati min kɛ nali la bon muso yɛrɛ t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que u ka surun ɲɔgɔn na o kuma yennɔ seliji talen kɔfɛ ni joli bɔra la a ka seli tɛ tiɲɛ a bɛ seli ka sɔrɔ a ma seliji kɔrɔta mais wajibi kɔni don seli waati o seli waati a ka seliji ta ka seli naam a ko wa yustahabbu u b'a kanu laha o muso in ye hidisu bana muso bɛ muso min na wali salasili bawli ani bawli bana fana bɛ mɔgɔ min na u b'a kanu ale ye a ɲɛ tawadda a ka seliji ta li kulli salatin seli o seli ye kuma seli o seli kuma n'a y'a sɔrɔ ayiwa damuli bana joli o bɛ muso min na o kuma ani salasili bawli
o fana be mɔgɔ min na ma seli o seli olu ka seliji ta donc o kanunen don har n'a y'a sɔrɔ ayiwa i ye seli fana seli lazara sera ka sɔrɔ fɛn ma bɔ i la mustahabu de ka seliji ta ayiwa olu ka seliji mara o cogo ka gɛlɛn naam ani tuguni n'i ye seliji ta i ka seliji tugu seli la i kana différence don o ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye seliji ta dɔrɔn i k'i labɛn i ka seli kana fɔ i bɛ différence don seliji ta ani seli cɛ wa min masi zakari ani seliji bɛ tiɲɛ ni cɛya mɛmɛli ye cɛya mɛmɛli o fana bɛ seli tiɲɛ o tuma a b'a tiɲɛ cogo di jɛma in hakɛ bolo kɔnɔna walima bolo denkɔni kɔnɔna walima a kɛrɛfɛla jɛma in hakɛ i magara cɛya la fana ka sɔrɔ fɛn t'a la fini tɛ i la komi kulusi t'i la foyi tɛ tɛgɛ ni cɛya cɛ o tuma o de b'a tiɲɛ mais zena n'a y'a sɔrɔ bolo kɔnɔna tɛ bolo kɔfɛla don walima nɔnkɔn don walima i bɛ maga la kulusi bi i la o tɛ a tiɲɛ naam واختلف وينيون فونيا في مثل المرأة مسوكا مغانيون لا فرجها مسويلا في إيجاب الوضوء السلج واجب على بذلك نيوي كما عشما يتري أوفو يالي نمسو مغارا مسويلا أبا تشين والما تاتشين دوكو أبا تشين دوكو أتي أتشين دوكو نام مغارا لا تندرو أيا بلو داسان في كو تاتشين comme ko n'a y'a minɛ n'a y'a musoya minɛ ko b'a tiɲɛ donc o la har n'a y'a minɛ ten o ta fo n'a ye a bolo dɔn a musoya la ko de b'a tiɲɛ ma nin bɛɛ fɔlen don a la ma n bɛ a jɔya nɔ inshallah ala ka faamucogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma naam babu ma kini hon babu nga yajibu minhu alwudu selji ngo wajibi ni kenga والغسل أرو ينقي الوضوء سلجي يجب أو واجبني لما هوندا يخرج كنغو بكا من أحد المخرجين دو كلهم بلي دوبانيا هل ركانه من بول قلي بولي أو غاية والما نيغا من دري أو ريح والما هنكن جنبه أو لما والما أو سلجي واجبني هون ساورا يخرج كنغو بكا من الذكر دو يواغوا min mazini gilin maziyuya ma'a ghasli zakari kapai yuwagun yanqinga kullihi yuwagun suka mante minhu mazin bakinga wa huwa maziyu ma'un jiyani abyadu aqulani raqiqun amisa kin raji sallallahu alaihi wasallam yakhruja kin baka inda lazzati da'ami tugunin birenga bil in'azi ti yuwagun sikenga inda al mula'abati kitran qatin birenga do yarin bate أو التذكار والممير يعرين بنتي وأما الودي أما ودي فهو ماء كني جاي أبيض أقول لني خاسر أكي أكتني دون أدو أقتني كما كنا كتون تدين أنت هكذا مزيما يخرج أو بكى بإثر البول مبتندي ننقبه yajibu minhuma hongo wajibini wadiyum bakenga yajibu kengo wajibini min al-bawl gil bawlinga kengo rabu ramba na yankini wa amma limaniyu amma maniyu fa huwa al-ma'u kenni jinga ad-dafiqu kenga ni nyonto nyontana allazi jinyonto nyontana kebe yakhruju abaka inda al-lazzati al-kubra da'mi qorem birenga bil jima'i ti yarikahu limawa ra'ihatuhu maniyun timme كرائحة الطليعة أخوي تمر يوغا ننتمي تمر غونغا وماء المرأة يغرم من يو ماء نكني جياي رقيق أمسني أجي سلاسلماني أصفر أسن زين أخوي جون يجب الطهر ينقن وواجبني منه من ينبكينا فيجب طهر جميع الجسد حتى سوكو من دين ينقن وواجبني من هذا كيا كينا من ينبكينا
كما يجب قما واجب المغبي من طهر الحيضة جلي لا دمبورين كتينا لا دمبورين أنا كتقري هاتين سو كما دين يقين واجبي وأما دم الاستحادة أما وتمبوري فيجب منه الوضوء سلجم واجب لكنه ما ينقين تواجب عليها ويستحب لها إواقنو وتهري عرندا ولسلس لبوري أرو بولي نتن غوسربيا أرو دونغو كنتنا أن يتوضع أن اللغة لكل صلاة سلو سلرا ويجب الوضوء سلجم واجب من زوال العقل أيوة نعم من زوال العقل حقري نجلنا بنوم تقنقيا مستثقل كيون قتغني أو إغماء والمقتو أو سكر والمسوي أو تخبط جنون والمتورت كتكاي ويجب الوضوء سلج وواجبني ويجب الوضوء سلج وواجبني من الملامسة لممن لما وانا كتي يعرنا للذات الدعمين قنمغا ولما يقول ان كتي يعرنا كتي يقول الدعمين قنمغا والمباشرة أرب بسلم وآن كتم بالجسد تهتنا آهتنا كتمي للذة الدعم مورين قنمغا والقبلة أرو أمرا زي للذة الدعم مورين قنمغا موتي هاري الدعم مورين هيك أبونني على الصحيح ومن مس الذكر أرو يواغ من ده سلجم واجب كين قي واختلف إلى مسوغي في مس المرأة يغرم من دي فرجها يغرعون يعني كين أبونني وما تابونني في إيجاب الوضوء سلجم واجب نندي بذلك تكينا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم